اللهم صل على سيدنا محمد آمين الفاتح لما أغلق آمين والقاتم لما سبق آمين ناصر الحق بالحق آمين والهادي إلى صراطك المستقيم آمين وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. الحمد لله. سنغري تمناني. ولا سا أسلموا. نعم. أنسي راهر الله الله كمول هر الله. آمين. لبا وني مالا كداما. آمين. أفلنا الله بالا كنياملو. آمين. أمي من فتيك تيجي جين هر الله الله كوداما. آمين. أمي سرام مني تورولا لا هرا الله كانكيشاما. آمين. إرجعتي هرما كوسون. آمين. ما نما بلا جلي كوسون. آمين. صل على رسول الله. والسلام. سنغري. وكو أسلموا ناموراي. نعم. شينا. na ala sana kabe sungolo belebele bakle tan saba ko sabe saba fulani muga tiens ambi bon ngojula werado shina gazwa karanga nyana fi mine ngombe faka dakuri do niveau awi karanga la ukaka karanga damene chugo yawla zamzamiyo ni dakuri flami no garama kabo kitabu dumayna nam na ala sona abino me abrati yanga ta kelin kitabu wera de karanga kasheti wolovla bele no karanga wolovla na ala sona ni o libru nyandu to kono yana fi bonanga ta sidna ali bara pamba mununge karamallahu wajhahu ani karanga yare sababu mununye dakuri flam mana no ama na Allah sona amno ke abrat yangata nyana fiere de mine sedna le ka barat menu ko jugu ke ngomi doni fodron te gazwa karanga wajulu kera o chama o nga ninte o kenesikle ni hakli jige dron ko sebe karanga damne chukula yana fi banaw to ni wala dan abrat yangata l'histoire de l'imam Ali au Karanga avec le roi Modi Kouda ago ne sedna ali karanga la gazwa karanga ani masaka kafiri nam malakulu gudamu ni abe ko maliku koro ko masa tiens ala bon malikulu gudamu o de masaka kudamu ko Allahu akbar warado atote malikulu re ay atote de kudamu tiens donc masaka ine opma o de amajamu sangare masaka kafir do odo nam nous nous mettons sous la protection du Dieu tout-puissant anya rabla la gatanga kono seni fanga be alami ukaka contre les mauvais rois ala gangishi masajugu toroma nam les mauvais féticheurs ala gangishi doma jugu toroma contre tous les maux de la création wa ala kanene au kishi ka wadda ve betoroma ami iklu majo targu ve ko jugu nam nous commençons par le nom de Dieu ke namora anya zizina la to barkamay le climat qui manifeste sa clémence ala minye hine lobale tigi odo ani hine karangara le masa bele don ba do toro ka nyu zamaya ko sebe ko ango anya zizi ni ala to barkamay tiens do ko obmo ala to barkanda e jume aywa ma famu ni flijugu bade ko jugu fo mo ka do ami ala mi bato to ala odo ale de clean sigata me yananga ale bato ala waro kume mo bulu ya ko jugu ke ala chamamba lata kumia uzaw kumia manmuru kumia fashu kumia blana kumia kontrobia sanabia ngrebia dugudasribia nimbe ala we sangare me ala minyanda ni makamoma o togo ko ala togo barkama tiens ma doni ndu ala togo barkanda hali sebedna o togo so ndu takle ay uchagaja nam que la paix et le salut soient sur nous sauveur prophète Mohammed namora misfalli amnataka bajoka sallallahu no muhammadu et sa famille ana somo stanmo ses compagnons ana jenyo nyimo étaient sur le droit chemin jenyo munungume ala kiraka siraka sallallahu ta'ala wa sallam salim ami solluka ukaka tamni wala day que la paix et le salut soient sur notre imam du nom d'Ali ambi solli almami aliuka me karmallahu waisha wajahu asadullah al-galibi alo kaka ni ame ko asadullah al-galibi odi wara mine warai atende ka damu karmallahu waisha ala ye chemin bunya ka nyida bunya tiens sidna ali naam et ses descendants ani abwara minuna Hassan et Hussein akadam ne asan kata Husainina munum wara la fala
Abdul Qadir Jilani kana Cheikh Abdul Qadir Jilani na Aidara Ahmed Tijani kana Cheikh Tijani na aina madi Aidara Maula kana Cheikh Ahmad Maula Nyoro Aidara kana Muhammad Bouye la no amala dengay Ousmane Madan jusqu'au dernier né dans leur famille. kana bla Sherif Ousmane Madan Aidara fo de là-bas mi wula sisan Sherif la naam D'après l'imam, ils sont de même catégorie. Sayyidina Ali ko go Sherif wara be bunya kelen ani famu kelen ko do na martaba la Sigatala ko do na kan afam martaba la naam La guerre de 7 blocs appelée Ghazwat Karanga. agoni karanga kale kasheti damne no e asbabu e sababu nuzul gerew kale sababu nyori photo e opma karanga kale mingala karanga wolo vlala Sayyidina Ali fe na ya baro me anda ani karamo bawda na la sonaniyo e naam Avant d'entamer cette histoire, ngako yen ngatmani histoire ngisa no e manay nous allons vous expliquer qui est l'imam Ali. ay ngono doni muyu mina doni nyefiye Sayyidina Ali la karamallahu wajhahu naam L'imam Ali est le petit frère du prophète Mohammed. ago Sayyidina Ali ni tale don ale de kira Muhammadu dogoni sallallahu ta'ala wa sallam Ils sont de même grand-père et de même grand-mère. ako bebe moke keleni mamuso kelena Sayyidina Ali mamuso Fatimata bin Usulu awa bay mais am mamuso fana Fatima wa kira mamuso fana yowe wa mabane ku be moke keleni Abdul Muttalib Sangare naam Qui sont Abdul Muttalib et Fatimata. naam Abdul Muttalib a eu 10 hommes. ako Abdul Muttalib we dinga chatanzoro Dont son fils Abdoulaye est le bon père du prophète Mohammed. ikado adinga min to Abdullahi ko de kira Muhammadu fanyumai naam Le petit frère d'Abdoulaye du nom d'Aba Talib, c'est lui le bon père de l'imam. ako Abdullahi dogoke no de Aba Talibi o de dinge o de almami aliyu Allah akbaru o kore kira fa o Abdullahi Sayyidina Ali fay Aba Talibi ni Abdullahi be fakli bakli L'imam Ali est le cousin parallèle du prophète. koni ma famu la ko Sayyidina Ali kira Muhammadu binaka de kira binaka de o kore kira farnyani de wallahi c'est-à-dire le fils du frère de son père. Aussi l'imam Ali est le bon mari de la bonne fille du prophète. agoni ma Sayyidina Ali do ko de kira Muhammadu de muso sanuma o furuke min to Fatimata az-Zahra bile ali dina yiri ferew ko jugu Fatimata az-Zahra makayi de muso min go gari kira fe be akabo kira boluni be kira madeliga de muso maddu kira ka so abada kira sigili fawla ki jo kapme Allah akbar Fatimata bile ya mo be de bunyo sigatala mi mala odo wallahi mo tekele to ni wala dai anjakaja Nous avons tiré ces passages d'Abdul Hassan. agwanye ni maflaka ba Abdul Hasan na ngono doni o Abdul Hasan de tawaddu al jariyati makai Allah akbar bile nyebe kula anye targu mafle kabo Abdul Hasan na komi karanga kalema kenyana amake nyana amake aidara nyana na abmanya bojoni mulo joni ya lakale anye aywa Abdul Hasan de ya lakale kabarati kole amina kabo mini nam Qu'il a tiré de Ahmad ibn Abdullah. akwale mafle kabo Ahmad ibn Abdullah la Qu'il a tiré ces passages de Mohamed ibn Bikri. akwale fona mafle kabo Muhammad ibn Bikri la Mohamed ibn Bikri a dit que Yusuf ibn Abdullah l'a expliqué ces passages. ako Muhammad ibn Bikri ko Yusuf ibn Abdullah de ya lakale Et Khalid ibn Arafat al-Juhni ako Khalid ibn Arafat al-Juhni ko de ya lakale Allah akbar olu fana de ya lakale wallahi sadiri ni mu yesisan sharia doni yere la ka fala kire ko o tibe mo ma kire inyala ayi doni yere la ngana kala papier mo de ani famu chuga kute parce que e ma kire ne ko kire ko ma fo a fo yoro me aywa dalu tibulu law o ma kire ko o tifo me doni la minga nga fo sharia la ani doni yere la o de mo mi kire ba fo de ko de ko kire ko na kare galo o tike galo tike sigatala opma ola sisa mo mi ne sisa ka fo ali sangare ko ni afora sisa ko fane ko ali sangare ko mo ba fo chendo sabu ko fane na ali kuma nyu no fe ni ayi we ayi tere o banyo no fe o bi se ga shifo bo mo mi fane sisa no ko fane ko ali ko o chenwi hanna kare galo yi o galo tikita no te e mangalo ndige ayi
opma ala kira ko pour aka fo iba fo de Abdullah ibn Abbas ko kira ko o kaka o ya adisa na chugaye ya fo chugoy Ils ont dit oluko qu'ils ont tiré ces passages du propriétaire. Ako olu ye kita fay mafla ka bo kitabu tikira la. Que l'imam Ali ibn Aba Talib leur a expliqué ce passage. Kitabu tikira fana ko Sayyidina Ali yara de ya nyefo. Me karanga kede. Wodi na le karanga nyefo ali yana. Allah akbar. Naam. Nous avons aussi tiré ces passages dans les cassettes d'Assed Sherif Ousmane. Akwanya mafla ka bo Sherif kala. No Sherif Ousmane marana idara. Ba madani nde. Idara. Sijani kenala ko danama. Amin. Naam. Et de son élève Bounanyang. Wa fana ya mafla ka bo Bounanyang la. Adalme bogo mugula. Allah akbar. Allah ka saka man lafiya. Naam. Ils ont expliqué ce qui ningita bu zamana ka soro buna bolle be jena ya. Armadiya ko de do wati uta wallahi buna fatura tabu nya soro buna biya akaranya na nge olu ko jogo de ku ya mafle olu fana Allah kala anye. Ils ont dit que l'imam Ali ibn Aba Talib a dit olu bele dele farlanyo nga sa ko Sayyidina Ali ko nam aywa un jour nous étions avec le prophète Mohammed. Ako dodo la on ikra Muhammadu kunu aya klo majo dodo la on ikra Muhammadu kunu Dans sa mosquée à Médine. Aka mistri kono madine. Une mosquée très sacrée. Mistri barkama e. Ces jours-là. Odosa. Les vents soufflaient très fort. Fenye pmigachi o fenye chi dai. Accompagné de poussière partout. Gongo be fenye na gongo mi barka kabo. Il avait plu. Oya soro sanyi banaledo. Wallahi. Dukukulu nyigiledo. Il y avait l'humidité sur la terre. Ako dukukulu ku nyigiledo. Nyigili dana. Ngo bela poussière bi bo fenye bichi. Sigatala. Makai. Le prophète Mohammed et ses disciples étaient dans la mosquée. Oya soro kirani sahaba be mistri kono. Ngono doni ne. Ma chamana on veya. Ibaye sanyi yani sanyi kana fenye de bichi. Mais sanyi wole ko fenye chi. O kasuma. Manja. Nyedo bola. Tenu wala dani. Et ils ont entendu un grand cri. Ako kuto mistri kono sa. Uye manga mbado me mistri kofe. Ces cris étaient très élevés derrière la mosquée. O kuloga manga kungabo. Apme mistri kofe. Oya soro sahaba ni kira me mistri kono. Comme nyaye mistri kono sisa. Manga bora so kofe. Sigatala. Naam. Ces cris dit. O manga bafo. Naam. Salut à toi Mohammed le prophète de Dieu. Ako kishini tangabiye Muhammadu emi alaka kira sallallahu ta'ala wa sallam. Kule kangala bukangufo. Le salut et la paix venant de Dieu est sur toi l'envoyé de Dieu. Kishini nema bora ala yoro kana e yoro. Muhammadu alaka chidedo. Sallallahu ta'ala wa sallam. Salim. Tout d'un coup le prophète Mohammed a tourné son regard à côté. O yoro bela sike alaka Muhammadu sallallahu ta'ala wa sallam. Salim. Ayi lama aya kerefle. Ay mufle. Les compagnons aussi ont regardé à côté. Karamge sahaba betura ka kerefle ke. Manga bora mo nyete mangana. Mo nyete mangantigila. Ngam bebi ka kerefle ke sa. Naam. Le prophète Mohammed a dit. Kirako. Répondez aux salutations de votre frère. Aya balma ke jabi. Walma aya balma jabi. Balma ka foli jabi. Ils ont dit au prophète. Ogo kira mo yoro la. Nous allons répondre qui? Amna jon jabi. Nous ne voyons personne. Mais nous avons entendu une parole. Alors qu'on ne voit pas l'auteur de la parole. Nous allons répondre qui? Est-ce un ange? Un djinn? Un humain? Nous ne le savons pas. Le prophète les a dit. Non. Vous devez répondre aux djinns. Les djinns qui ont la foi. Qui croient en un Dieu unique. Alako ma kalati jin wa lisan ila liyabudun. Ko ale alama jino ni arama de da foy kam batoko. Akote. Jino kembe kan zingor la faya sisa. Sigata la fiu uchama bia. Tonu la dagne. En ce fait, le prophète Mohammed a appelé l'auteur de la parole. Sikeyo karam nga kira Muhammadu e wele dake. Nam mangan digi. Kira Muhammadu e wele da. Sors de l'obscurité. Ako idibi faranye sade. O kore kene faranye. Iga bodibila. Puisse bien t'observer vis-à-vis. Wala sanga segi ye anyekli wala dangane yelila.
Directement un vieux extraordinaire. Et entrant dans la mosquée. Ako yorobe ku ye torwa do mondo to e do misiri kono utaboro do. Nam. Torwa shije do bina do misiri kono. Mogo ma boro do. Ayi. Imam Ali a dit. Mami Ali momina ni che do misiri kono. Mogo buga nga flefle mogo ta do. Utaboro do. Sayyidina Ali ko yoro la sa. Karamallahu wajhahu. Dès qu'il l'a vu, il l'a reconnu. Sayyidina Ali ko kaba ale torwa indo do misiri kono ko ale torwa indo. Mumini do shikum biga wuli saw. Torwa do misiri kono. Il a su que c'est Arsafatu ibn Shamaki. Sayyidina Ali a doko ni Arsafatu ibn Shamaki. Makai. L'imam Ali lui dit. Almami Ali ko yoro la. Il connaît très bien ce vieux. Agonne be torwa no ko jugu. Un jour, le prophète Mohammed m'a envoyé avec ce vieux djinn du nom d'Arsafatu. Al do la ngo kira Muhammadu ne ni torwa jine torwa injiga ta ko yoro la. Ko jugu ke. Torwa ni jine di. Ato Arsafatu ibn Shamaki. Chez ses collègues. Kira ni a chiga ta jine yoro. Sigatala. Pour annoncer et prêcher la religion musulmane. Angata wajuli ke abalma jine yen ku tubi ku do islamiyala. Naam. Ce jour-là. Odosa. Les noms de Dieu que j'avais. Almami Aliou ko yoro la ko do. Ala to ko gele munu male Aliou bulu. Dieu m'a aidé à maudire et brûler les familles djinns satanées. Ako Allahu Ta'ala ne sayyidina Ali deme ka fanistiri anga ni jine kabla u jini. Jine kafri kablion. Ñu jini ni ala to ko. Allahu akbar. Ce jour-là, j'ai pu maudire et brûler 50 familles djinns satanées. Ako do ala ne sayyidina Ali deme ni jine kabla biduru jini ku bemene ku bapu. Kafri kabla biduru. Allahu akbar. Ya be jini ka jine be fa. Akramallahu wajhahu. Beaucoup de djinns mécréants se sont convertis à l'islam. Odo ko jine kafiri chamanduna islamiyala. Lu bayagene Aliou buluy. De ce fait, Arsafatu ibn Shamaki s'est tourné et regardé le prophète Mohammed. Siki Arsafatu ibn Shamaki yala maka kiralaje. Sallallahu alayhi wa sallam. Il a salué le prophète. Ay foli la kirala. Paix et salut soit sur le prophète, et le prophète l'a répondu. Gonne mena kisi bi alaka kira. Alaka kira fana ya jabe. Gonne mena kisi be re. Il s'est assis auprès du prophète Mohammed. Ago chorwa yi sigi ala kira kira fa sallallahu alayhi wa sallam. Misri konoy. Aywa. Aya klo ma jotaru ko ve. Le prophète a dit. Kira ko yoro la. Pourquoi es-tu venu ici en ce temps? À 7 heures. Olia. En ce temps. Ago kira ko yoro la. Ago Arsafatu enana munani zagaina. Enana munani zagaina. Aywa. Il y a quoi? Mumei. Il a répondu le prophète. Agra jabe yoro la ko kirama. Ô prophète de Dieu. Ya la ka kira Muhammadu sallallahu alayhi wa sallam. Je suis venu vous informer. Nenna me Muhammadu kiborade. Faire savoir la guerre que nous traversons maintenant. Kana fella kale ye kana ibla fem paji la ko kana kuna foni afena. Kele mi me on jine kabla ni nyonje sisa. Nenna mo la kale ye. Allahu akbar. Sabu kere ya don da na pmai. Nga bin na ka ko nga dan na sagai. Oni na sagai la min din na sagai. Ini na ka fode. Ko sebeke. Sigatala. Nos tribus sont en guerre. Anga kabla obi kelela. Nam. Il a déjà eu plusieurs morts chez nous. Waika do uyi jine slame chamon vade. Allahu akbar. En ce moment, le prophète Mohammed a dit. O karam ga ala ko yoro la. Sallallahu alayhi wa sallam. Abuya ya Shamaki de Arsafatu. Vous êtes en guerre contre qui? Aw be kelela onu jonu. Il répond. Ako. Nous et les Satan diables. On ni jine kafiru ke. Ceux qui ont refusé les paroles de Dieu. Munum bana ala ka pmani Qur'an pmala. Et vos paroles. Ani ere kira ka pmala khoni. Les diables qui n'ont pas de foi. Jine munum be ni le mania tula. Les rebelles Satan. Jine cheni kelaw, bingari kelaw, daza kula jine nunu. Anu be kelela. Allahu akbar. Naam. Qui ne sont pas d'accord avec l'unicité de Dieu. Umadala ke banjala fiyo. Ayi madala. Ce sont avec eux que nous sommes en guerre. On ne le devait kelela. Nam. Mamadou. Et aussi avec les mécréants. Ani jine kafiru re. Le prophète Mohammed a dit. Kira ko yoro la Arsafatu ma. Nam. Ou Arsafatu le fils de Shamaki. Ako ya Shamaki de Arsafatu. Est-ce qu'ils sont loin d'ici? Yala ukaja yanawa. Aywa. Il a répondu. Arsafatu e jabedi.
Ils sont derrière les collines. K'u bɛ kulu kɔfɛ. Les marigots. Ani kɔdaw la. Ils ne sont pas dans un endroit fixé. U tɛ yɔrɔ kelen bɛɛ la k'a fɔ k'u sigiyɔrɔ filɛ nin ye o tɛ yen o. Ayi. Jinɛ kafiriw don yɔrɔ kelen t'u la. Abada u yala. Olu kɔw kɔfɛ ani kɔdaw la ani kuludigaw la. I bɛ janto la hali sisan. Kɔdaw la. Yɔrɔ ninnu na jinɛ kafiriw bɛ to ka ye yen. Les conflits sortent partout. Kɛlɛ bɛ ka bɔ fa bɛɛ Muhamadu. Ce n'est pas un clan. A ko k'a fɔ yɔrɔ kelen bɛɛ ko tɛ dɛ. A bɛ bɔ côté bɛɛ la. Plusieurs ligues d'armées. Wa i k'a dɔn kɛlɛjamakulu caman de don. Vous devez savoir que nous avons vaincu beaucoup d'entre eux. Wa Muhamadu k'a dɔn fana anw jinɛ silamɛw fana sera ka kafiri caman fa. Jinɛ kafiri caman fana fa. U yɛrɛ la kɔni. Lire. De même, ils ont aussi massacré beaucoup de nos morts. Nga bo cogo gella we fale fana danga. Kulon daro de. Allahu akbar. Ils disposent d'un grand fétiche surnommé Arabu Maniou. Ako boli bado bo boloye. No uka alay. O to de ko Arabu Maniou. Naam. C'est leur idole. O de uka alay. Ils adorent ces fétiches pour leur roi du nom de Kudamu. Ubu de ala batu. U ka masakɛ ba tɔgɔ la min tɔgɔ ye Malikulu Gudamu. Ibnu Ijaku min ye Ijaku de ye. Qui est le fils d'Aounou. Min Aounou de ye. Le fils de Ganimou. Min ye Ganimu de ye. Qui vient de Bahilou. Min ye Bahiluka ye. Qui s'appelle Maratul Mauti. Min ye Mararatul Mauti ye. Saya sigara kunaya. Lagoni de la mort. Allah akbar. Ale yɛrɛ tɔgɔ ko saya sigara kunaya. Naam. Tu sais. Ikado. Le grand fétiche du nom de Arabu Maniou est confié au Satan diable. Arabu Maniou no ka boli bayi. O ka ala bayi bi ala min mato ko Arabu Maniou. O de kalifa me jinɛ kafiru la. Les djinns rebelles du nom de Kitiritu ibn Darisu. Okay. Kitiritu ibn Darisu. O ko jinɛ tolu ka jinɛ ɲɛmɔgɔ tɔgɔ ko Kitiritu ibn Darisu. Allahu akbar. Arabu Maniou kalifa mo la. O karanga yɛrɛ kɛlɛ sababu nana cogo di? Jinɛ cɔrɔba de nana misiri kɔnɔ. Kana karanga ko ɲɛfɔ kira ni sahabaw ɲɛna ye. A kɛra ten. Iblis est le fils de Satan. Yarajɛ ko Kitiritu ibn Darisu in o de ye Satan denkɛ dɔ ye. O kuma boli yɛrɛ kalifa mo la. Ayiwa. Il a beaucoup d'adeptes. K'a dɔn ko jamakulu b'a bolo dɛ. Ko jugu a caman ba. Et de nombreuses troupes. Ani kabilabaw b'a bolo. Ayiwa. Kɛlɛjamaw b'a bolo. Kabilaw b'a bolo. Nous les djinns musulmans. Anw jinɛ silamɛw sa Muhamadu. Nous sommes en train de les combattre sur le chantier. Anw bɛ fɛ k'u de kɛlɛ jihadi la fi sabilillah. Ala ka diinɛ sira kan. Siga t'a la. Au prophète de Dieu. Ya Ala ka kira Muhamadu don. Catastrophe s'est aggravée entre nous. Kɛlɛ juguyara anw ni ninnu cɛ. Et le roi Kudamu est maintenant très rebelle. A k'a dɔn masakɛ Kudamu yɛrɛ yadara bi. A k'a kafa bi. O kɛra yada da ye. Il est incroyable et il considère Maniou comme un dieu puissant. Ayi n ka kɛra cɛnni da ye k'a yada k'a kafa. A yɛrɛ Arabu Maniou jate bi Ala belebeleba dɔ a yɛrɛ bolo. A yɛrɛ fɛ. Il a construit le paradis. Aye alijinɛ dilan a yɛrɛ ye. Ka yɔrɔ dɔ dilan k'o kɛ alijinɛ ye. O tɔgɔ da ko alijinɛ. Puis la guerre. Wa fana ye jahanama dilan. Ayiwa. Et mettre en place des gardiens pour surveiller l'enfer. Wa tilala ka gardien bila jahanama gardien bila comme Ala ka jahanama gardien bɛ cogo min. Ayiwa. Le nom de Zabaniata. Ayo tɔgɔ ka ko Zabaniata. Allahu akbar. Ala ka jahanama gardien jahanama sɔrɔsiw bɛ cogo min na. Ayo ɲɔgɔnna dilan k'olu tɔgɔ ko Zabaniata. Ayiwa. Naam. Selon lui, ça veut dire les anges qui n'ont pas de pitié. A yɛrɛ fɛ sisan o mɛlɛkɛ minnu tɛ hinɛ a y'olu tɔgɔ ko aw Zabaniata o mɛlɛkɛ minnu tɛ hinɛ. Naam. Et mettre en place des gardiens pour surveiller le paradis. A tilala ka sigi gardien fana ta k'olu bila k'olu ka alijinɛ kɔlɔsi. Des noms de Ridwan. A y'o tɔgɔ kɛ ko Ridwanu. Alijinɛ gardien Ala ye alijinɛ gardien min tɔgɔ kɛ ko Ridwani. A yɛrɛ o ɲɔgɔnna o dilan k'o bila ka alijinɛ gardien Ala ye. O cɛ ka jan. Naam. Selon lui, c'est le gardien du paradis. A yɛrɛ fɛ sa o ye alijinɛ gardien ye a yɛrɛ fɛ ye. Dieu le créateur. Ala yɛrɛ ye min na dɛ a y'o ɲɔgɔnna dilan a yɛrɛ fɛ. Il y a des gardiens pour sa protection personnelle. Gardien wɛrɛ b'a bolo minnu b'ale yɛrɛ kɔlɔsi. Nka anw ka Ala tɛ kɔlɔsi. Ayi. Des noms de Barakatul Kirami. A ko Barakatul Kirami. Qui signifie les anges de bonheur. N'o ye mɛlɛkɛ hɛrɛmaw ye. Ala ka mɛlɛkɛ hɛrɛmaw Barakatul Kirami. Ayiwa. A y'o ɲɔgɔnna dɔw dilan olu b'ale yɛrɛ kɔlɔsi.
Il a décoré son paradis par les arbres fruitiers. Aye aljina laben jola ko pare ka chenye ka masri ni jiriwe jiri fleru ani jiri tuwe des jolis oiseaux ani kono chenyimo akema ko lumina ko bla aljina kono et plusieurs d'autres merveilles. Ani kabako chamo wara bar aljina ngona buluye Il y a des belles filles dans son paradis. Akema ka mugotiki jamana mugotiki chenyima bemine ko bla aljina kono Qui selon lui sont les nobles femmes du paradis. Ayre fesa ode aljina horomusu de Dieu. ala aljina horomusu aywa chenga aljina abunya bibo bomoko fosegu kakla ka clôture abi mo gonya ko je darabio ay chenga aljina klo kemenani Allah akbar klo kemenani aywa ka clôture ke ka kono bla kono ka jamana mbugotiki bemine ka bla kono ala bango nyana fede aw ga fama we fama ay zurudu bugu yere nega alni ko sisa ko ga bo jula ka ta fana ko jamana ko o clôture ke président se ka ke atakwaro alors mais nin kafiri bay ka klo kemenani clôture ka bo ko fasikaso Allah akbar o mara ko dai ko ka galjine janu ay logo nyini ka to jogola no to ka ko do ka bo haglimo garde mun mi go kolosi hakashi tala nam sir. Il y a beaucoup de chaises magnifiques dans son paradis. Akema ka sigla jeji ka boko mo blaga aljina kornoy Plusieurs Satan diables sont à sa disposition. Wajine kafiri chama ka blakono ko jugu na ko mi olubuke Ceux qui s'envolent munu mi pan ka boko sont dénommés pour lui. Olu to dara arafe Les anges qui sont auprès de Dieu. nafo melege munu mi ala karafe o de pandan Allah akbar C'est prophète de Dieu. ala ka greka do Malgré ces détails, nimbe ko fesa o n'êtes-vous pas au courant de cette affaire? ere te fengla mo ngoy na fem mi ka ke ite fengla mo ngoy na Il a aussi fourvoyé beaucoup de djinns du nom de Dieu et les mettre sur celui du Satan. ala ko ikaro fana ko ay mo chama muslimela ay jini chama muslimela ka bo dine ko pew ka tu ay ko atanga digoyi L'écrivain du livre a dit kita wala ga ko yorola lorsque le prophète Mohammed a entendu les dires du vieux djinn, tumamina ni ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam na chorba jini chorba nga pmayme wasalim il n'était pas de bonne humeur. wa yasru Muhammad te yichuñ manable ay Il était en colère. adimine kuno nam Tremblait étant assise. asgile bi yere abinyanamni Allah akbar La sueur s'est dégagée sur son front. gado nyiji bi jigi Muhammad tamana fe nam Directement, il a mis son front sur terre. rabbe Muhammad ya te goshi dugula ay sujudu ke Allah akbar Pendant une longue durée. sujudu ina Muhammad mena nam ata kunwuli ay Muhammad te turu misri konoy asigorola te turu le mena amawuli ay nam awli kuma masi Quand il a levé sa tête, sike tumamena Muhammad kun korota sa tristesse et sa désespération sont transformées en lumière de joie sur son visage. ikado Muhammad ka toro na ka duzukashi na ka nyeble nam o de falela ko ke nisojaye nyada la ka nyada mana ka noro ka nisoja ka nyibo fena sangare tendru bani Allah akbar nam Il a fait face à Arsafatu ibn Shamaki et dit ke Muhammad surla ki yalama ki nyishi jine toro ma min to arsafatu ibn shamaki ala ka jebe arsafatu ma ko sabe tu peux disposer maintenant. ako ebse ka tasisa nam ebse ka tasisa rabi bulo nam Que Dieu récompense tes pas en plus de bonheur. ala ki siseno sebe ko ala ki ikatama ke baraji yerenye strabi buru sisa ko sabe nam Que Dieu te bénisse. ala ka barka du la arsafatu nam Pas grave. nda bashiyo Je vais envoyer un élément chez le roi Koudam wallahi na ceci kudamuma na mwachi kudamuma pour qu'il abandonne son fait wala sa ka boli mla et adore Dieu. akatugo alako okaka akala batu S'il accepte ma anna jela ninga foto we arsa foto c'est tant mieux. o do ke wa bana yo Mais au cas s'il le refuse, ngai ka do arsa foto ni malko gudamu bananga chide ka pumala tant pis pour lui. o balo ba kada ko jugu Le vieux djinn dit gini toro ko yor la krama akodi prophète de ya la ga gra Muhammadu si tu envoies une personne, ni bi moko chi nam malko gudamu ma celle-ci sera maudite et rendue malléable par les djinns sataniques. jine kafir bo tigi tachi ko halaki ka yele yorobe Allah akbar atise belade nam
Tu sais, Ikado. Les élites parmi tes guerriers de guerre combattent les hommes, mais le cas des djinns c'est autre chose. Très bien. Donc, à quoi créer mon goût, de cas de quel diamant nous? Nous y quelqu'un qui farouille. Ou bien mon de quel. Nga djinn kafir quel est courant. Sigatala. Ni ka muchi. Djinn kafir mu bayi de ku halaki. Nam. Aïwa. Car le roi dispose beaucoup de Satan. Nga djinn kafir de masaka bula chamamba ne budo. Sigatala. Tu n'auras pas de résultats favorables. Aïtno watatoroga chidi ka chila. Aïe. Sauf si tu envoies un homme. Ah, Mamadou Fana Garasa ni tchachi djinn nouma. Qui peut résister face aux mauvais. Chemi misiki nyeshi djinn kafir ma. Nam. Qui est très fort. Chemi ngolo ka gele ni fangabala. Et courageux. Chemi ndi kodamne ka dabla. Qui est capable de guillotiner des gros coups. Chemi labe meka kungolo bo jiga bo kamo safe. Nam. Qui peut maudire et brûler les satans. Chemi misaka djinn kafir djinn ku halaki ku tache. L'homme qui n'a jamais eu peur. Ngame chade ma chemma delega sra. Nam. Je parle de ton cousin parallèle. Ngame ibinake de masa Muhammadu. Du nom d'Imam Ali. Mi almami aliwe. Asadullah al-Galibi. Ala ko ni chechi. Kibini misa. Ko fona kala che. Ayo Ali mongutufo. Après les propos du vieux djinn, Mamina ni jini torwa klara ka pumaina. il est parti. Atara. Personne ne l'a vu s'en aller. Mushima atatoy. Woro gatuna. Heu. Anna to muna tarati. Soko. Ala ka nguna ja. Amin. Ala ka ndeme. Amin. Tumi wala dani. Les musulmans ne faisaient que regarder le prophète Mohammed. Islamu ma fuwe ka mitiri kono ni zaga na kira la jeliko. Aïe. To ka kira la jalajeti. Ali la jelika kan. Qui était très mécontent. O ya soro. Mamadou Diminedo. Farid Soufira. Nam. Ses yeux avaient rougi. O ya soro kira Mamadou Nyeblenedo. Tous les musulmans sont devenus aussi mécontents. O wara be islamima betimina. Les compagnons sont venus s'asseoir près du prophète. Sabo nanu sodoro kira korosao. Ils avaient tous leurs têtes inclinées vers le bas pour espionner l'imam Ali. O ya soro saba bele jele keme ki kumule shuli ka sike budu golo fle. Bu denga sayyidina ri nyada laje. Bebi shulle to ki nye sabala ni ke kali nyada laje. Waraba nyi fle. Nam. Ils ont demandé l'imam Ali en disant. Ogo almami Ali ma ko. Le prophète Mohammed a quoi? Sayyidina Ali. Kira Mamadou la ni zagaina. Ba ko kanya bledo. Wi Ali ni nga ko yala ko mume kira la. Nam. L'imam Ali est resté muet. Sayyidina Ali mapma. Il n'a donné aucune réponse. Amajabi fwedi sahaba mo. Entre-temps, O karamnge. l'ange Gabriel est descendu par l'ordre de Dieu. Jibril jigina kabo holla ni ala kajje. Dans ce même instant, le prophète Mohammed s'est mis debout pour accueillir l'ange Gabriel. Avec leur héros. L'envoyé annonça. La réponse. Oh Dieu, nous vous implorons pour vous aider. Vous qui résolvez tous nos pensées dures. Tous nos soucis. Et vous le Créateur qui résout toutes sortes de problèmes. Directement, le prophète est sorti de la mosquée. En sortant, ordonna aux musulmans de rester immobiles jusqu'à son retour. Il a passé quelques minutes au dehors. À son retour, trouva tous les disciples à leur place. Son visage était très éclairé. Il était très très content. Tous les compagnons se lèvent pour accueillir le messager de Dieu.
On lui demanda qu'est-ce qu'il y a. Oya nyinga sa Muhammad ko me chogodi tibaro be chogodi. Anguna funi. Comment est l'affaire? Ko me chogodi man affaire ngoni. Il les a dit. Akuma. Que Dieu vous bénisse. Allah ka barka do Allah. Rabbi Allah ka barka do ana. Amin. Allah ka barka do ana. Amin. Toni wala dai. Ils sont venus s'asseoir près du prophète Mohammed. Ni wati sirabi ngori. Tiens. Aku nana usigi kira yorola. No kira kira fe. Sabo koni. Naam. Ils attendaient impatiemment les résultats. Usigi me ka jabi yere kono sa. Jabi fese feseli. Jabi lakika. Ukoroto mo la sa. Saba besigi me ko kono. Allah akbar. Naam. Quand le prophète a dit. Mamana ni kira ko. Où sont Salmata El Farsiya. Farsiya. Salmata Farsiya be mini. Ani Amar ibn Yasir odwa. Amar ibn Yasir biya. Directement ses deux disciples ont répondu. Yorobe olu saba chefla girna ko wuli labay kamya. Ambiya. Oui, nous sommes présents. Ambiya de ambiya la kakra. O saba chefla wulla. Ako Salmata be mini. Ayo. Ani Amar ibn Yasir be mini. Dites tout ce que vous avez à dire. Di uko kirama. Mamadou amvle mumi fe o be fanye. Kira bole Jibril la ka nywanyi la. Anana sokona misri kona ni soduma. Me anale de mo fla info ko lu be mi. Lu girna ka wuli ko yere ira. Lu ko Mamadou be mi fe afanya na. Nous sommes des personnes très attentives. Onye mo de onglo ma jome ki ka mo kono. Iko jume angoke. Lorsque vous parlez, ni mana. Nous sommes prêts à t'exécuter. Wallahi Mamadou nebi dawaka ki bi pmo 20000 lame. Mati tamanga. Wa on labele do fana ka ke ni ko mi. Udale do Allah nyemo. Nam. On exécute vos commandements avant que vous vous exprimez. Yeni ka fay fode Mamadou. Allah be ma kelka ni afo. Ko jugo. Yendi dron. Adotro. Ono nga nafgu nunu dekle. Ibi pmo la batala. Chekaja. Ataba kono. Mais nunu wallahi nunu mbefle. Tiens. Nunu mbefle. Le prophète Mohammed a dit. Allez-y dans les rues de Médine. Et appelle-moi les musulmans de venir tout de suite. Dans la mosquée. Immédiatement les deux disciples sont partis. Lorsque les musulmans ont entendu l'appel, ils se sont précipités en se dirigeant vers la mosquée. Jusqu'à ce que d'autres sont partis en laissant leurs chaussures derrière eux. Sali arsafatu nana misrilla o ya soro sahaba bete na dobe islamé be fanati mais islamé mununte salmatani atawadi amar blalasa ko ka olude wele be ka nyon doro ya nafa tomburu mana fie tonne be nyon doro frela wallahi kira ko ka buru fie balon na ko ka mo wele La mosquée était remplie par les musulmans. O do misri fara islamola Après, le prophète Mohammed est monté sur le minbar. Il a lu un grand sermon aux musulmans. Ame sungalo kleta ani saba nyitan nani shuwe sebanya fi bana ala ka huna ja amin o kletan duru erabi be almami asanu bangenima kira Muhammadu modenge almami aliyo dinge adinge Hassan o bangena aywa nala sona sungalo kletani duru la o ko bawre tuni wala dai Il a bien expliqué le paradis. Ago kira Muhammadu aljina nyafo Et comment ça se trouve? Ana sorochugo kaljine nyefo ka anige ka mumunu lashu ka kaljine ka wallahi ka aljine mangutu ka mangutu asorochugo ko nyefo parce que amuna ta ko mena sa ambe na sade wallahi o ma fanga aljine nige do mogola o kaka naam Il
a aussi expliqué les drames de l'enfer. Sike ko Muhammadu manyina fiwa nana janame lakale. Gelam me janame khono. Tore am me janame na. Ko kire lakale. Et comment l'éviter? Ani bise ka kishi chugo de janame ma. Muhammadu sahaba kala wala do. À ce même place. O yoroni belasa. Le prophète Mohammed a dit. Kira ko yorola. Pour vous les musulmans. Ya islamou. Je vais vous expliquer les raisons de votre déplacement. Mina wele kun foye sa. Aywa. Ebe jando la mabati mogo wele dro kashinga shupmaka. Ayi. Ni mabai mogo wele pmaka ma. Ma nyebla pma ube. Ko jugu. Nansaro ba fuma ko préface. Walma avant propos. Voilà, yani kado pma kono. Pma se. Ni mogo fatura. Walma ni mogo ba fatura. Ni mogo fa fatura. Ni mogo karamogo fatura. Ni ba foye ki karamogo fatura. Walma ba fatura. Walma fa fatura. Kana wele ki basara kwa. Ayi. Atikati. Ni ya wele kasigi. Ibina wajulu doni nge folo. Janatike fu ko che. Nyana ma te fenyi. Ayi. E jebi wuli kuyi. Dudu ambe bisa. Janatike re wati bebi take. Ki warado be ko de kloka. Mai bamsu fatura. Ya fa jogo mai. I wajulu kumurni nge sare. Kira Muhammadu Islamu waju. Ka alijine mangutu fo. Ku niga Allah ka soro choko fo. Ayu waju ka janame la jaba fo. Ani mogo bisa kishi chugudi. Ka soro ka fo awele ku yere mi Islamu. Naam. Moi Mohamed. Ne Muhammadu. Je suis un être humain comme vous. Ne mogo ko aw. Ako do de. Ko sobe. Awele ku yemi. Ne mogo de ko aw. Sigatala. Homme corporel comme vous. Ne farkolo tigi kuma farkolo tigi ay sevla nyere sevla. Bulu fla nyere bulu fla. Odo. Farkolo tigi kuma aw. Sigatala. Naam. Je mange comme vous. Ne be dumuni ke kuma aw. Je bois comme vous. Mi jimi kuma ba mi fumi. Je n'ai aucune connaissance sur le passé. Donne fouetene la fin de menée là. Et même sur le futur. Wani tenna tare don re. Ayi. Sauf si Dieu m'informe. Foni Jibril na mi voyen ko ala kuti. Sigatala. Ako don quoi. Naam. Je suis comme vous dans ce domaine. Neni au beka kan osraka. Nti nata don di tata do. Ayi. Fon ala ni kere mi voyen Jibril mi voyen. Sigatala. Mo neni au beka kan yorla. Au teshini no ne teshini no. Abada. Foni Jibril ya voyen. Ata kunu do atinde kunu. Nere tinde kunu. Foni Jibril ya kunu voyen. Makai. Aka do ko samba keme chama ntemene. Ni to do atodo. Foni Jibril ya voyen. Aywa. Wa shiningene ko minake. Nto do atodo. Foni Jibril ya voyen. Sigatala. Ako do ko. Naam. C'est Dieu seul qui est l'omniscient. Allah de yo domaye ko. C'est Allah de bi masa nyanamay, masa balole, Allah de bi. Le connaisseur du passé. Allah mi doni temeni do. Du présent et du futur. Nata animi mesena Allah de bodo. Dans un clin d'œil. Yor ningil na nyetu gaala kono koy. Makai. Celui qui est capable de savoir cela. Allah de yo be domaye sa. Wallahi. Tene Muhammadu te fanola. Ayi. Après, je vous informe que Wa o ko fesa awele ku yare mi ka kebaru da kluka. Un envoyé est venu ici. Nabaro nana maya bi. Du nom d'Arsafat. Min to Arsafatu ibn Shamaki. Shamaki de ato Arsafatu. Aywa. C'est votre frère dans le cadre de l'islam. Aw balma do islam ya straka. Nam. Abalma Arsafatu wele chorma moraya. Sigatala. Abalma do. Wallahi. Islam ya la. Mais en réalité, c'est un djinn. Nga chenere la jine do quoi. Aywa. Mote. Aw ya ko mo me mote. Ayi. Jine do. Nam. Il a été envoyé par les djinns musulmans. Jine islamo de chido ale da kale blaka na kaka na chifanya. Il m'a fait savoir les nouvelles du roi maudit du nom de Koudam. Aye kibora kena masaka dangato inga wale ala no e malakulu gudamu. Aywa. Bilibili. Le roi Koudam se contente d'adorer une idole comme un dieu. O masaka Kudamu be ganga boli bato boli mingera bulu ala belebele baybi. Makai. Selon lui, c'est Arabu Manu. Atoka de ko Arabu Manu, Arabu kala. Dieu des Arabes. Arabu kala kon. Dieu est grand. Ala ka bude. Ko jugu ke. Il ne doit pas y avoir un second. Flana manga yi ala la. Abada. Et ce vieux m'a dit. Ce grand incrédule a construit un paradis et un enfer. Si tu obéis à ses commandements, il te fera rentrer
dans son paradis. Abi do akala gina na. Nam. Dans le cas contraire. O to gelo fana ni ala batu ala kele ni ka ala. Si tu lui désobéis. Ni o ke ka ale janfa ka tu ala bako. Te jettera dans son enfer. Abi kiru janema kono ka janema. Tiens. Allahu akbar. Il a aussi des gardiens comme celui de Dieu. Ko gardien wa belu aljana ni fe na ani janema ni fe bela ko mi ala ka gardien bi tukumna. Nam. Lorsque moi Mohamed Mamana Mamadou. J'ai entendu ces paroles. Ni mpime. Ça m'a surpris. Ay ntoro, ay ntonyo aballana. Wallahi. Rien n'a pu me soulager de ça. Foi masaka ne bo gelano hami kono. Fo ndaga wuli terinale. No Jibril. Allah ka jembe Jibril ma. Sakatala. Gabriel est descendu du ciel et me fait savoir. Jibril bora kabagolo la kana fanyana ko. Akori. Il m'a dit. Akone mako. Oh Mohamed. Yani Muhammadu. Le salut sincère de Dieu est sur toi. Allah ka kishi yere karangare be Muhammadu ka. Tiens. Dieu m'a dit de vous informer. Allah ko ni Jibril mako ka fay Muhammadu nyana ko. Il sait très bien ce qui est dans vos esprits. Mime e Muhammadu kungolo la ani haklila ko ala bado. Tiens. Ce qui t'est arrivé. Femi soro ala bado. Nam. Wa ko ala ba bedo. Mais moi Gabriel. Ngane melage Jibril. Je suis un envoyé de joie. Ne naba melage ni here ani ni sojay. Avec les messages de Dieu. Kana ala ka chiwe ni sojay kana dema. Il vous dit qu'il aura la malédiction de Dieu sur ces groupes et leurs fétiches. Ko ala ka balaw ni ala ka danga be jamakulu nganu ka boli be. Makai. Par un homme issu de ta famille. Ngo o balaw be chebolo. Nam. O cheye e ka demaya madoy. Ko jugu ke. Jibrila de kote. Ho balaw ni tache be malakulu gudamu na ka jama beka. Ani jine kafiri ni ko beta biche. Ko mogo fe. Mogo miye kila Muhammadu somodo. Mogo miye Haidara do. Kila zuriya do. Salim. Bele. Ko kila Muhammadu somodo. Isomodo bu tache. Allah akbar. Zurila kote. Sigata Allah. Naam. Un homme préféré de Dieu. Ngame ala ka chakarangara lema. Jibril kote ko ale kame ala ka chakarangara lema. L'ami de tous les anges. Melage beterido. Ko jugu ko melage beterido. Chenye melage beteri. Aywa. L'homme qui est la solution de tous tes problèmes. Wallahi gelaw gelani nyani be ka be fura be chekele mi mulu. Ngamo dema. Pour maudire tes ennemis. Ijugu tache mbamuru. Ngamo dema. Et les faire périr. Ku halaki ku tache ku yele. Bele. Ngamo dema. Karamallahu wajhahu. Si tu ne le sais pas. Ni tache ndo. C'est le mari de ta fille. Ngami demuso chedema. Nam. Adotro. Celui qui répond toujours à tes appels. Chami miga wole bejabi. Ngamo dema. Adotro. C'est lui qui lève le drapeau de l'islam. Chami l'islamien drapeau korota jiagwela. Ne kamo chainema. Nam. Je parle de ce jeune homme. Ngamo frangani de masa Muhammadu ni mado. L'homme qui éclate les grands poitrins. Chemme disibo fara. Nam. Ngamo dema. Aywa. Coupe les coups des grands têtes. Chemme me kunglobo bo kamo dala. Ngamo frangani dema. Adotro. Qui accomplit les grandes actions. Mimi kobo ke. Des actions étonnantes. Mimi kabako mafonge. Nam. Je parle du grand lion parmi les fils de Galilée. Ngame galbi de nga waraba dema. Halibi amado folo kre de muso chakacha. Tun wala doy. Le fils des croyants. Ngame le père, le chef des croyants. Voilà, amir mumunu kodo. Ngame mumuni de ngundigi mumuni de ngundigi do. Du nom de l'imam Ali. Mi almami aliwe. Asadullah le galbi. Karamallahu wajha. Ni duwirla mangaye. Ko ala kuti. Anima ko kaka. Melega terdo. Ala terdo. Ala be chemi vedo. Ko kira jugu famba murudu. Ko kira ga toro befrado. Akuma kai. Le fils d'Aba Talib. Ngama Aba Talib denga de manu aliwe. L'homme que Dieu a honoré. Ala e chemi mbunye. Ala e chemi mbunye. Naam. Le prophète ouvra ses mains aussitôt. Agorobe ala krei tege kurle daele. Il a aperçu un tissu noir. Ayere Europe la ay findo sura tege kono fini mi fini fimai. Sur lequel il est écrit. Asonu adri fimaka. Les signes des mains d'Allah. Ni ala yere tege seben ke no. Allah akbar. O te seben ke la bulu no. Ay. Ala yere bulu no bo fini fimai nga. Bulu flatoy. Ay. Adotro. Naam. Lorsque le prophète Mohammed a dévoilé cela, Tumamana ni kira Muhammad o guno boroto sahabo we. des
Des luisants sont apparus sur le tissu. Noro bi kanga kebe fanina. Nam. Adri fini Voilà noro tigi. Une lumière très éclairante. Noro min kebe le do ka bange bengena. Ba fo kalo kle tanani shubi kebe chugome. Nyona warate. Directement les disciples ont dit au prophète Mohammed. Oro be sahaba ko kira mo yoro la. Nam. Informe-nous de ce qu'il y est en cours. Mohamed fen voye sa mi mette men demena eni jibril ni fen ni on jessa ke. Ni fo le kanya mi kanga ke. Nam. Anguna foni. Agabo kungolo mo. Mohammed dit. Mohamed ko yoro la. Ayo. Plaît à Dieu. Ni alaka je. Nam. Voici un ordre venant du Dieu tout-puissant. Ni kibore ani ladri kanyi ani je mi mora ala yoro la ala minya mbeda. Na bina mbefa. Tiens. Tous les musulmans se sont jouis de cette nouvelle. Tlamanyma bela jele ni so jara no kibora dumaye. Nam. Le prophète Mohammed a fait face aux disciples et dit. Kira Mohamed nyishi sahabo ma ako sahabo ma yoro la. Tiens. Ô chers musulmans. Ya islamu. Unis en masse. Aw munu farale fle nyongani. Nam. Aw islamu makulu. Je vous demande parce qu'il y a beaucoup de voyageurs entre vous. Ne ba nyininga komi jago kaloni tamade chama ba chalaya. Ma nyininga. Umar umriyata domri ubeya. Ani Abdul Ansel Juni ona nyonaw. Nam. Qui d'entre vous est une fois arrivé dans le secteur du grand roi Koudam? Ako joni mi awla min de laga se masaka Kudamu era ka marala folowa. Nam. Joni de laga sa ka marala. Aywa. Komi tamade o mi jago kalo biya. Faji kalo biya. Ni mogo bala min de laga se mi fe ko do. Naam. Qu'il nous explique un peu de ses actes et de aka doni lakala nye malakulu Kudamu ka yadala. Anaka chenna. Anaka bulla. Anaka jine kafirula. Anaka mogo fala. Aka doni voye cheka jugula. Nam. Immédiatement, un musulman du nom d'Abdul Ansil Juni s'est levé. Rabbe Abdul Ansil Juni trabasura ka wuli. No e mumuni doy. Ale kunye fulo mani bade. Nam. Ale ka bar kunye fulo de. Abdul Ansil Juni na le ni benadrabi ngana ki afa min lakata. Allah akbaru. Fulo. Le kira Muhammad ya le tubi Abdul Islamala. Mais o Abdul Ansil Juni wi. Ala kila ka bunya kai o make kirai. Ay. Bani sovendea. Hasiri de tachana. Abdul Ansel Juni banto barola assistant kabwa sisa kata bango sela kada kan barola sela Allah akbar sela abunya ko dai sela me kira mo mo stra mena sela mi ko maja hana kletan duruge stra la bani ga bunya do Abdul Ansel Juni bele dawti do go jina sawrap ma sela na le bordo tamo konna tiga chila na le tadi ne bora assistant ke be tabu mo ikele ga stra mena kile saba shu saba ne kile saba bitama ne tike ijo fiyo na le wula da kile bita kuilai ko jugu ke atakile Abdul Ansel Juni ani Umar Muriyata Domriyo nunu yokobo ke islamiyala sigatala to ni wala dai il dit uko je jure ngale na maina je connais très bien la localité de ce roi min masaka ka dugu do son fétiche maka boli do comment il l'a pris et comment il l'a ayata chugum nyo do aba batu chugum ma do je connais également ses disciples. Maka kalande undo. Et la limite de son pouvoir. Maka fanga degré dado. Wallahi. Mais j'ai peur d'approfondir l'explication. Na momo wallahi ne jorome ni akunya fokunma. Islamu manja. Nyanya fa islamu habala jamu. Islamu jaganna wuli. Islamu jaganna wuli. Ndrame. Abrati. Ata. Le prophète a dit. Krako. Oh les fils d'Ansil. Ya Ansel de. Nam. Explique un peu ce que tu connais. Donne une fois bi minoke. Dis-le. Afo. Je jure. Ngalena. Avec l'accord de Dieu. Nala ka deme. Nous les croyants. Nous n'avons pas peur. On masra fouine. Aïe. Même si on peut mourir. On mesera sade. Non différent. Abada. Alors les fils d'Ansil dit. Au karamunga Abdul Ansel Juni ko. Nam. Tu sais, Mohamed, le cas du grand infidèle est une grande chose. Le roi Koudam, après avoir regardé les fétiches des Arabes, il a compris que ce qu'il adore est différent de Dieu Tout-Puissant. Aïe. Donc son âme lui ordonna de se faire un fétiche en fer. O karaminga ani de adama sisa
Nam. Ko hali ale ka boli dɔ dilan. N'o ka ala dɔ dilan. Ni nɛgɛ ye. Allahu akbar. Boli ninnu bɛɛ ye yiri ye. Dɔw ta ye sɛsiw ni fɛnsiw ye. Mais ale de ni de y'a dama sisan est-ce que ne tɛ dɔ dilan k'o kɛ nɛgɛkuru ye. Après la création de son fétiche, a kɛlen k'a dilan ka kɛ nɛgɛ ye sa. Il a construit un grand temple. A nana soba dɔ dilan yɔrɔba dɔ dilan. Pour les fétiches. Boli yɛrɛ tɔgɔ la. Et il l'a orné en toiture en nɛma. A y'a labɛn sa. Ko o bili ni nɛgɛtala ye. Ka so jɔ k'a bili ni nɛgɛtala ye. Allahu akbar. Il a mis des aimants vers le bas. A ye nɛgɛtala fana kɛ ka duguma simangurusi kɛ. À droite et à gauche. A ye nɛgɛtala kɛ kogo kiripiraji bɛɛ la ka so jɔ ni nɛgɛtala yɛrɛ ye. Allahu akbar. Qui attire ensemble le fétiche. A sɔrɔ ka na boli gulo o ni ɲɔgɔn cɛ sisan. Donc boli bɛ kan ka sama ka yɛlɛ sanfɛ, sanfɛta fɛ, nɛgɛtala la. A bɛ ka sama duguma nɛgɛtala la. A bɛ ka sama nin fɛ nɛgɛtala la. A bɛ ka sama yan fɛ nɛgɛtala la. Côté bɛɛ bɛ kan ka sama. Boli gulolen bɛ to ten o ni ɲɔgɔn cɛ. A tɛ taa fasi bilen. Wa a tɛ foyi la. Allahu akbar. Ce fétiche est façonné à l'aide des matières du sous-sol. A ko o boli yɛrɛ fana dilan bɛ a fɛ ni nɛgɛkuru ye. Ni dugujukɔrɔ nafolo fana. Tel que l'or, I n'a fɔ sanu, argent blanc, warijɛ, ani jama, cuivre ni nɛgɛw, n'o fugaw, o n'a ɲɔgɔnnaw. Il a fabriqué une grande chaise magnifique. A nana sigila siège dɔ dilan kun. Attachée par les fils dorés des fétiches. Voilà, a tilala ka na sigila siège dɔ dilan k'o siri ni sani jɔlɔkɔw ye. Il y avait une grande porte en or. Porte en or. A kɛmɛ ka so min dilan, a ye porte min don n'o ko min don la, o bɛɛ ye sanu ye. Des jolis rideaux. Ani yirido ɲumanw. Il a fait des lumières très jolies en haut de ses fétiches. A yele dɔ labɛn boli sanfɛ, yele minnu cɛ ka ɲi. Et les a attachés par les diamants. A y'o bɛɛ siri ni jamankisɛw ye. Jamanjuru. Ces lumières s'allument par des huiles des plus jolies. O yele ninnu bɛ mɛnɛ mɛnɛ. Yele o bɛ mɛnɛ dɔw bɔ i n'a fɔ joli lumière. Lumière minnu cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Il a construit une autre grande maison fermée. A ko a tilala ka na soba wɛrɛ dilan kun soba min datugulen don. Le toit de cette maison est modèle en bois, puis le mur et le bas en cuivre. I k'a dɔn a kɛmɛ k'o kɛ ni sanu ani zira ani bɔgɔ ye ani jiri k'olu labɛn k'o kɛ so yɛrɛ ye. Allahu akbar. Il a construit une autre maison à l'intérieur. A n'a sɔrɔ jɔ kɔnɔ kun ka so jɔ so kɔnɔ so caman de jɔ jɔra ɲɔgɔn kɔnɔ tan. Et de même façon. O cogo kelen la kun. Ainsi de suite jusqu'à cette maison. A ye so 7 de jɔ ɲɔgɔn kɔnɔ. So kelen filɛ nin ye kelen bɛ k'o datugu kelen bɛ k'o datugu kelen bɛ k'o datugu kelen bɛ k'o datugu fa so 7. Allahu akbar. Le fétiche se trouve dans la 7e chambre. A ko i k'a dɔn boli yɛrɛ taa mɛ bila sa fo 7nan in kɔnɔ. C'est un accord d'ado. Il a fait des ornements sur ses chambres. O y'an kɔri. Ko waati min dira ma k'o banna. Dɔ kɛra. O diyara tiɲɛ ye dɛ. An tɛmɛ wala dɔ ye. A ko a ye labɛnw kɛ a ka so in kɔnɔ ye. A ye siège labɛn ka so ninnu labɛn. Si le soleil les alimente. A kɛmɛ ka woni dɔ bɔ so sanfɛ ni tile bɔra ka tile don so kɔnɔ tile ja mana jɔ nɛgɛ ninnu kan. La lumière se propage. Yele bɛ se ka tɛrɛ so fa bɛɛ. Yele bɛ tɛrɛ so fa bɛɛ. Allahu akbar. 7 chambres. So 7 bɛɛ kɔnɔ. 7 portes. Da 7. Et 7 gardiens. Ani gardien 7. Qui se remplacent permanemment. Olu gardien min ɲɔgɔn valivali waati bɛɛ la. Su ni tile sunɔgɔ tɛ yen. Mɛlɛkɛtu ye dɛ. O bɛ ɲɔgɔn valivali. Ayiwa. Lorsque les oura venaient lui rendre visite. A ko ni masakɛw nana k'u bɛna boli lajɛ. Il les conduisait de la première porte jusqu'à la. A bɛ na ni i ye dafɔli la fo ka taa fɔ da 7nan la. Les visiteurs constataient que ces maisons devenaient de plus en plus belles. A ko i k'a dɔn nabaw b'a ye so ninnu cɛ ka ɲi ka taa. N'i donna kelen kɔnɔ o ka ɲi n'i taara dɔ kɔnɔ o ka ɲi kɔrɔlen ye fo ka taa se boli yɛrɛ ma. An kɛ. Au fur et à mesure qu'il avance. I bɛ taa la ka taa yɔrɔ bɛ ka cɛɲa ka taa.
Arrivé au lieu où se trouve le roi Kudam, ni sera masaka Kudamu ere yor la sa le grand ennemi de Dieu, ala jugu fin il trouve qu'il est assis sur son fauteuil, asigima ka sigla fauteuil ka encerclé par des soldats. gardu ke maka koloshi Il s'approche de son visage. abi gera nyada la Le roi leur donne un ordre de se déshabiller. masaka bi jendi ko ga naba wala ka fini buila Allah akbar. abi jendi ko ga fini bon naba la Il enlève les vêtements immédiatement ora ba fini buila pour porter d'autres habits. o fini wara do la ku Les gardiens disent aux visiteurs, garde ba fo naba ma tu as fait des péchés avec tes vêtements. ki jurumu ken fini ni tabu yala batano luwe jurumu bola ko bo Allah akbar. Ne rentre pas dans la maison de notre Seigneur Mani. iti donu angala baka parce que ala doni mato mawdu kala o batoni fini jurumu bala Allah akbar. e bo de bobla jurumu ndai ongo jurumu ndai no ka garanga ala la Après cela, o no karata ils vont t'apporter une bague à main o bana ni bagi do warje ko do e bolola et te dire de chercher le pardon de Dieu wa fa iga ya fanyini ala fe no ya fanyini boli fe avec cette bague. ni bulla nagay Si la bague est restée à ta disposition, ni bagi tori bloko no cela veut dire que tu as eu le pardon du o koro ko boli ya farimo L'écrivain du livre a dit, do wala ba ko yorola après le roi Kudam donne l'ordre d'ouvrir la porte de la maison du fétiche. ago masaka bi soroka jendi za ko ga daele no e boli be so mi ngonoy ko go daele S'il entre dans le lieu où se trouve le fétiche, nu dona do rasa boli be yoromi il s'effraie, ura bi o habala jabi wuli o jabi wuli il tremble. o bi yere Les visiteurs pensent qu'ils sont attirés par le fétiche. nabo bi shin ayete ko boli yere bi shin sama ko kabo parce que nyaba boli bi ka sama boli be sanwe na volo me akaba ko do boli yere fana glome ata foila kaba ko yere keme ko yere jabi kaba ko do ya ngori ko wati min drama ko bana wajuli ke ba o ali sangare do nam na la e fane walla galala maram sangare fatuma ta idra dogren flam mamlo shuna ko yamba ba sidna le yugo doni gazo wakaranga ka doni voila nyana fi bolana ala ka meso awama amin sini kana ala wangu man la fiala ko dama amin sungolo la ka tima ko man dama amin rabbi la ka ya fanjuru muma amin kra bonya kama mani mo ngama sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa alaikum assalam.